ni kisili Yesu nana ni kisili Inyaka Yesu do Yesu ni kisili tigiye Doni kagiri de jurumu doni kagiri de Ikana Yesu maana ikajurumu donita Ambeka Yesu foera kuntigi Yesu Aywa ambe foli la se balemaw bɛɛ kelen ma an filɛbaw ani an lamɛnbaw an b'a fɔ ko aw ni tile an matigi Yesu Krista tɔgɔ la an bɛ barika da sebaya bɛ tigi Ala ye a ka ɲumanya ni a ka kanuyaw kosɔn an bɛɛ kelen na ta fan fɛ balemaw tiɲɛna Ala ka ɲi o de kosɔn sanga ani a waati ni an bɛ gɛrɛ Ala la an kan ka barika da a ye ka d'a kan a bɛ janto an na o la bi an bɛna taa ɲɛɲini an ka baro ye an ka ladiliw ye an ka wajuli kumaw ye ni waati gɛlɛnw kosɔn Ala ka kuma bɛ o fɔ an ɲɛna ni an bɛ Timote 2 sura 3 lajɛ bɛ fɔ ye ko waati labanw na ko tuma gɛlɛnw na kɛ o la n balimaw an bɛ o waati gɛlɛn dɔw de la ni wagati la donc ka da o bɛɛ kan Ala ka kuma bɛ an bolo min bɛ an jigi sigi min bɛ barika di an ma min bɛ fanga di an ma walasa ka se ka o gɛlɛyaw jɛtigɛ la bi n b'a fɛ ka kuma fɛnba min kan an ka yɔrɔ kalanta o bɛ sɔrɔ Luka kitabu la a sura 16 verset 19 ka se a 31 ma n bɛna a kan a sɛbɛnna bɛ a ko cɛ nafolobatigi dɔ tun bɛ yen a tun bɛ lomasafini don ka faama dumuni kɛ k'i ɲɛnajɛ dogo don cɛ sɛgɛnbatɔ dɔ dalen tun bɛ o ka soda la o tɔgɔ ko Lazare joliw tun bɛ a fari yɔrɔ bɛɛ la dumuni murumuru minnu tun bɛ bin ka bɔ nafolobatigi ka tabali la a tun b'a fɛ ka olu dun olu tun bɛ na k'a ka joliw lanɔ ayiwa o sɛgɛnbatɔ sara mɛlɛkɛw y'a ta k'a bila Ibrahima kɛrɛfɛ nafolobatigi fana sara a su donna ka a tɔɔrɔlen to a dɛsɛ kɔnɔ a y'a ɲɛ kɔrɔta ka Ibrahima ye yɔrɔ jan ka Lazare fana ye o kɛrɛfɛ o tuma pɛrɛnna ko ne fa Ibrahima makari ne la i ka Lazare bila ka taa a bolonkɔni don su ji la ka na ka ne ni ko sumaya ka tuguni ne tɔɔrɔlen bɛ nin tasuma kɔnɔ kosɛbɛ Ibrahima y'a jaabi ko ne den i hakili jigin a la ko i ye i ka fɛn ɲumanw bɛɛ sɔrɔ k'i to diɲɛ la o cogo la Lazare ye kojugu de sɔrɔ sisan ale bɛ ɲɛ suma na e kɔni bɛ ɲɛ guwan na ka fara o bɛɛ kan fɔlɔ dingɛ bɛ anw ni aw cɛ fɔ minnu b'a fɛ ka bɔ yan ka taa aw fɛ yen olu tɛ se minnu b'a fɛ ka bɔ yen ka na yan olu fana tɛ se o tuma la nafolobatigi ko ne fa ne b'i deli i ka Lazare bila ka taa ne fa ka so ka tuguni ne balimakɛ 5 bɛɛ ye a ka taa u lasɔmi walisa u fana kana na nin tɔɔrɔ yɔrɔ la Ibrahima y'a jaabi ko Musa ni kiraw ka kumaw bɛ bolo u ka olu lamɛn nka a ko ayi ne fa Ibrahima nka ni mɔgɔ kelen su kununa ka taa u fɛ yen u na nimisa u ka jurumuw la Ibrahima y'a fɔ a ye ko ni u tɛ Musa ni kiraw ka kumaw lamɛn hali ni mɔgɔ dɔ su kununa mɔgɔ dɔ kununa ka bɔ su cɛ ma u tɛna danaya kɛ ne lamɛnbaa ni ne filɛbaaw Ala ka kubanda ka kuma kalannen kan yan an bɛ mɔgɔ 2 ka ko sɔrɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yesu de ye nin tali da nafolobatigi ani sɛgɛnbatɔ Lazare ka ko la a fɔra ko cɛ nafolobatigi dɔ tun bɛ yen min tun bɛ lomasafini don ka faama dumuni kɛ ani k'i ɲɛnajɛ dogo don o kɔnɔna la
cɛ sɛnɛbaatɔ dɔ fana tun bɛ yen min tɔgɔ ko Lazare. Joliw tun bɛ a fari yɔrɔ bɛɛ la, wuluw tun bɛ n'a k'a ka joli lanɔ, dumuni murumuru minnu tun bɛ bin ka bɔ nafolobatigi ka tabali la a tun bɛ balo olu la. Nka mun de nana kɛ balimaw? Don dɔ nafolobatigi sara, o kɔ Lazare fana sara, ninnu fila bɛɛ sara. U salen kɔ mun de kɛra? A fɔra ko cɛ nafolobatigi a ye filɛli kɛ yɔrɔ jan ka Lazare ye an fa Ibrahima kɛrɛfɛ. A y'i kan lase u ma, a ko Ibrahima k'a fɔ Lazare ye a ka taa ka bolonkɔni su ji la ka na kɛ ale nɛnkun na walasa k'aw sɔrɔ. O n'o tɛ ale tɔɔrɔlen bɛ yan dɛ. Ibrahima y'a jaabi. Ibrahima ko ne balimakɛ, o tɛ se ka kɛ. Ka d'a kan k'a ye to diɲɛ na e ye hɛrɛ de sɔrɔ, Lazare kɔni o ye tɔɔrɔ de sɔrɔ. O bɛna ta n'i b'a lajɛ fɔlɔntigɛba bɛ anw ni aw cɛ. Minnu bɛɛ b'a fɛ ka bɔ anw fɛ ka taa aw ka yɔrɔ la olu tɛ se, minnu fana b'a fɛ ka bɔ aw fɛ yen ka na anw fɛ yan olu fana tɛ se. I m'a ye? A ko ayiwa n'o tɛ se ka kɛ a ka Lazare bila ka taa diɲɛ la olu ka so. Balimakɛ 5 de bɛ ale fɛ. A ka taa ka kuma olu fɛ ka olu ladi walisa u fana kana na nin tɔɔrɔ yɔrɔ la i n'a fɔ ale bɛ min na bi. Ibrahima y'a jira a la k'a fɔ ko o fana tɛ se ka kɛ. Ka d'a kan Musa ni kiraw ka kumaw bɛ bolo. A ko ayi, ni mɔgɔ dɔ su kununa ka taa ye ka segin ka na diɲɛ kɔnɔ ka kuma ko mɔgɔw bɛ na dabila. Ibrahima y'a jaabi, ni u ma da Musa ni kiraw ka kumaw la hali ni su kununa ka na u tɛna danaya kɛ. Balimaw, mun na ne ye nin talen Yesu ka nin talen kalan? Verset 31 an mago bɛ o de la. Ibrahima ye mun fɔ ye verset 31 na? A ko ni u tɛ Musa ni kiraw ka kumaw lamɛn hali ni mɔgɔ dɔ kununa ka bɔ su cɛ ma u tɛna danaya kɛ. Balimaw, ni nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan nin waati gɛlɛn an mago bɛ fɛn min na o ye Ala ka kuma ye. An mago bɛ fɛn min na o ye Ala ka kuma ye. Balimaw, an mago bɛ Ala ka kuma de la bi. Ala ka kuma min bɛ an bolo, la Bible, an mago bɛ o de la. O la an ka sɔn ka tagama ka kɛ ni Ala ka kuma ye. Ka d'a kan n'i bɛ an ka bi églises lajɛ, gɛlɛya min bɛ église kɔnɔ bi o ye Ala ka kuma bilabaliya baara la. O ye ka taamabaliya ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye, o gɛlɛya de bɛ yen. Ni Ala ka kuma tɛ, a ka gɛlɛn an ka se ka se sɔrɔ. Ni Ala ka kuma tɛ, a ka gɛlɛn an ka se ka taa ɲɛ. Balimaw, n'i bɛ kunnafoniw bɛɛ lajɛ bi, n'an bɛ arajow lamɛn, kunnafoniw bɛ di arajow la, nka yala ne bɛ e ɲininka, e min ɲɛ bɛ ne la, e min tulo bɛ ne la, yala an bɛ jigisigi kumaw sɔrɔ ka bɔ an ka bi kunnafoniw la wa? Ayi, n'i m'a mɛn ko mɔgɔ baɲini ka fagara yen fɛ, i b'a mɛn ko ni attentat kɛra yen fɛ, i b'a mɛn ko ni fagali kɛra yen fɛ, i b'a mɛn ko ni kasara kɛra yen fɛ. O de bɛ fɔ an ka arajow la, o de bɛ fɔ an ka journaux kɔnɔ, o de bɛ fɔ an ka télévision na. Balimaw, an na taa min? O la adamadenw kamana guwannen don, adamadenw jɔrɔlen don, adamadenw hamilen don su fara tile kan, ka d'a kan kunnafoni ɲuman tɛ ka fɔ kunnafoni di yɔrɔw la, ka d'a kan kunnafoni fɛn ɲuman yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ. Fagaliw ni banaw ni kɔngɔw ni tɔɔrɔbaw, ne lamɛnba, ne filɛba, yala an na taa min? O
Ola an b'a fɔ ko a barika Ala ye. Ala y'a ka kuma min di an ma, an ka to o kuma kɔ dɛ. An ka to o kuma kɔ, o kuma ka kɛ an bolo su fara tile kan. I m'a ye, Ala ye nin kuma de fɔ Josué ɲɛna. N'i bɛ Josué sɔrɔ kelen verset 8 kalan, a fɔra ye ko ni sariya kitabu kumaw ka to i da la su fara tile kan. O la an kana boli ka taa kiri, an kana boli ka taa numan, an ɲɛ jɔlen ka to an ka danaya dabɔba ni Ala ka baara Yesu la. An ɲɛ jɔlen ka to Ala, a ka kuma ka to an bolo, a ka kuma ka to an kɔnɔ, an ka miiri a la su fara tile kan walasa an ka kɛ sesɔrɔbaw ye. Danabaw, an ka faamuya ko diɲɛ kisili bɛ anw de bolo. An ka faamuya ko diɲɛ kisili bɛ anw de bolo. Matigi Yesu Krista tatɔ a ye o ciba de kalifa église ma. Donc an kan ka wuli ka jɔ walasa ka o baara kɛ ka da ka waati ka teli ani waati ka kalan. Waati ma nɔgɔn bilen. Diɲɛ jigi ye église ye. N balimakɛ ni balimamuso, n bɛ segin nin kuma in kan. Diɲɛ jigi ye église ye. Wa walisa église ka se ka Ala ka kuma, église ka se ka Ala ka baara min bɛ a bolo ka se ka o lase fɔ Ala ka kuma min bɛ an bolo an ka taama ka kɛ ni o kuma ye. Ala ka kuma min bɛ an bolo fɔ an ka janto o la. Ala ka kuma min bɛ an bolo fɔ an ka balo o la. Ni an balola o la sɛbɛ la, an jɔlen bɛ to. Balimaw, an tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ ni Ala ka kuma tɛ an bolo. An bɛ kɛlɛ min na ni la kɛlɛ de o tɛ se ka kɛ ni Ala ka kuma tɛ. O la an ka segin Ala ka kuma ma, danabaw. An ka segin Ala ka kuma ma. Ala ka kuma ko ka diya an ye. Ala ka kuma ka to an bolo, a ka to an da la, an ka miiri a la su fara tile kan. I m'a ye, Ibrahima ye nin de fɔ nafolobatigi. A ko hali ni su dɔ kununna, hali ni su dɔ kununna ka na diɲɛ kɔnɔ ka kuma u fɛ, n'u ma da Ala ka kuma na, n'u ma Ala ka kuma minɛ, u tɛna danaya kɛ o su ka kuma. Balimaw, o kuma jɛlen don, o kuma jɛlen don. O de kosɔn an nɔrɔlen ka to Ala ka kuma na. N tun b'a fɛ aw ani ne an ka miiri nin kuma na. Ala ka kuma an nɔrɔlen ka to a la. Ala ka kuma cɛman min bɛ an bolo an nɔrɔlen ka to a la. Foyi kana an fara ka bɔ Ala ka kuma na, o min bɛ faga ni barika ni jijali di an ma. Ne filɛbali ne lamɛnbaaw, Ala ka duba aw ye, a ti ka to aw fɛ. Aw ni mɔgɔ min tun don, o ye pasteur Ablaye Paul Dembélé, ɲɛnɔ église évangélique protestante. Ala ka duba aw ye.